بسبب مات من غير حيلة وكم بسبب عاش من الدهر وكم بفتى يمشي ويسر الأولياء فقد تجد أطفاله وهو لا يدري فكيف تخاف الفائر والله رازق وقد يرجع الديار والهدى في البحر توكل على الرحمن في كل حاسة واعلم بأن الله يعطي ويمنه توكل على الرحمن إن كنت عاقلا ويأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري ولا يدخل الفردوس إلا من اتقى يؤدي حقوق الله بالسر والجهر ولو استألف ثم ألفين بعدهم فلا بد من يوم تسير إلى القبر ولو كانت الدنيا تدوم لآليا لكان رسول الله حيا وباقيا ولو كانت الدنيا تدوم لآليا لكان رسول الله حيا وباقيا وما دار ولا أيام والدنيا آمن وجاء رسول الموت والقلب قابل وما دار ولا أيام والدنيا آمن وجاء رسول الموت والقلب قابل. Marawata bi kuma kiriya kan n'a ye Ala k'an kisi. Shana ka sɔrɔ mɔgɔ caman de ye nangarili kɛ ka na Shana ma. Défense tabaw tun bɛ Shana n'a ma kɛ ni Shana yɛrɛ ye. Sabanan min ye munkiriw jaabi a ka fi zulmatil batili kɔnɔ. A bɛ lanatulayi ta tɔgɔ ma o la n'o ye Bunuma Yaba ye. Ala k'an kisi. Sabanan min ye Bunuma Yaba sanga ni min ye. Ha, i bɛna dɔn ko munkiri ye kojugu ye. Kunfin ni kunjɛ bɛɛ ye Firawuna tɔgɔ mɛn. Firawuna fana a ka jahanama a ka gɛlɛn ka tɛmɛ hali Ibilisa ta kan. Parce que Firawuna n'a ka yaada ale de ko ko ale yɛrɛ ye Alahu Taala ye. A ye nin fɔ min kɛ Ibilisa kabara la. Ibilisa taara don dɔ a taara Firawuna ka da kɔngɔ. Firawuna ka da kɔngɔlen a ko a ka cɛdenw ma yala jɔnni b'i da la. Ibilisa ko k'a fɔ cɛdenw ye k'u ka taa fɔ a ye ko ale t'a yɛrɛ fɔ. A ye da kɔngɔ to ko jɔnni b'i da la ko ka taa fɔ a ye ko ale t'a yɛrɛ fɔ. A ko Firawuna e ko k'e ye Alaba ye e ka alaya m'a permettre hali k'i ka dandanfɛnw dɔn. A ko Ala ye ne kunna ko yan nka ne fana bɛ siran e Firawuna ɲɛ. A sɔla min ko an bɛ tile min na bi ni maa min ma bɛn Firawuna tile ma k'i m'a ye i ɲɛ na k'i ka taa Bunuma Yaba filɛ. فرعون أهل الدلال إن أردت له فانظر على ابن ما يبقى مفتي المفتي. Ko Firawuna ye filibandi bɛɛ jɛlen faso n'a baso ye. Ni maa min b'a fɛ ka Firawuna ye ɲɛ na i ka taa Bunuma Yaba lajɛ. Bunuma Yaba min b'a la alamugu o n'a mufti ni nkalontigɛla don. Firawuna ye nkalon tigɛ. Ayiwa Bunuma Yaba fana y'o nkalon kelen de tigɛ. Ja tɛ k'a fɔ ko Bunuma Yaba kun kalan dɛ. Nka a ka dɔnni ma foyi se a ma mako sa kɔ. Firawuna ye fɛn min fɔ munkiriw kan. An bɛna dɔn ko foyi tɛ munkiri ye diɲɛ sosigi la nimisa kɔ alikiyama dɔn foyi t'a ye ni masiba tɛ. Hali munkiri jɛɲɔgɔnya man ɲi. Ala k'an kisi a ma. Nata si kana kalanden bila munkiri jɛɲɔgɔnya na. Bawo ale b'a nata don o don k'i sama ka fara kan a t'a fɛ ka don i ta. يا منكرون العصر كلكم في لجة من رجال ويحكم يا منكرون العصر كلكم في لجة من رجال ويحكم. نعم. Marawata ko ya munkiruna al-asri. Naam. Shara wa la ka tile. Naam. A bɛ fɔ o de ma ko asuru. Shara dun ka asuru ta minɛ shara na fo ka taa se duniya wuli ma shara k'o bɛɛ ale ka asuru. Naam. Kabako. Munna k'a minɛ Alakira Muhamadu bɔli la ka taa se diɲɛ wuli ma o bɛɛ ye Alakira tile bari kira wɛrɛ tɛ na Alakira kɔfɛ. Ɔ madama kutubu wɛrɛ tɛ na shara kɔfɛ. Naam. K'a minɛ shara ka asuru la ka taa se diɲɛ wuli ma o bɛɛ ye shara ka asuru ye. Naam. Marawata ko munkiro munkiru b'o kɔnɔ. Naam. A ko kunu kullukum. Naam. A ko a munkiru bɛɛ lajɛlen kelen don. Naam. Fi lujjatin. Naam. Min baari jahali. Naam. A bɛɛ lajɛlen bi dibi kɔnɔ. Naam. Dibi min b'a la ni ba dibi don a ka dun kosɛbɛ. Subhanallah. Wa yuhukami. Naam. A munkiri ninnu b'a fɔ k'u bɛ kiiri fana boli k'u bɛ kiiri tigɛ. Naam. K'a sɔrɔ olu de kan ka kiiti. Naam. Ala ka kuranna ayaw ye. Naam. Parce que Ala ka kuranna aya caman nanen don. Ayiwa minnu bana kiraw la olu y'u tile kiraw ka munkiriw de ye. Naam. Minnu fana bana waliw la olu tile waliw ka munkiriw de ye. U kan ka kiiri ni tɛmɛnenw ka kiiti ɲɔgɔnna de ye lazaba min y'o sɔrɔ o lazaba kelen na nin ye. Naam. Ala k'an kisi. لو كنتم تدرون أمر إلهكم ما تنكرون شيئا ليس بعلمكم لو كنتم تدرون أمر إلهكم ما تنكرون شيئا ليس بعلمكم. نعم. لو كنتم تدرون. أبو منكر النور. نعم. لا يصرف من الدنيا لك وبمن دون. الله تعالى كوني. نعم. المنكر كمولانا على كتيتو. نعم. ما تنكرون. ما تنكرون شيء أقول كنا فنان غري. نعم. ليس بعلمكم. ليس بعلمكم تامنتي وقدنيا كون. بل ممكن إن نغرليك. نعم. أيوة ني حقيقة كونيا دي. نعم. أولوكا دنيا دانا زاهرة لا. ولويا دنيا دمي أيوة دمنا. نعم. زاهرة تبان يرولا. أمراوة كنا صار ممكن يكون يشندون. على كونيا. نعم. كنا نغرليك فنا. في فهم دو. كنت شغالة من يرجو فأنا كثيرا. نعم. لا تنكروا غير ما فهمتم. نعم. كنا فن نغري. نعم. نعم. لك الدنيا ما سينما. وكبتشي ما. أنا نسيت. نعم. ملعوني. نعم. olu ye shakiyundara ye. Nɔni o shara minɛ ka taa di nasaraw ma. Naam. Dakar. Naam. Ayiwa shakiyundara. Naam. Ayiwa dɔnnibaa dɔ tun bɛ yen o tun y'a jɛɲɔgɔn ye. Naam. Ko Ibnu Ashmadu. Ibnu Ashmadu. Naam. Shakiyundara n'o taara k'a bɛ taa Shekana lawaju. Naam. Ko Shekana ka sabali. Shekana k'a dɔn. Naam. Alahu Taala bɛ fan bɛɛ fɛ a ɲɛ b'a ka jɔn na fan bɛɛ fɛ nin ye jarabi de ye. Naam. Ayiwa. Ashmadu dun ka dusukun na miiri ka ɲi ka na Shekana ma. Naam. A b'a ka miiri la ko Ala ka kutubu ani kuma lankolon fɔ. N'i ka faamu ma se min ma de i ka faamu ma se o ma n'o tɛ Ala ka kutubu. Naam. Kuma lankolon fɔ. Ayi. Naam. A ye Shekana lasabali o la min kɛ. Naam. Shekana ko Shekina ma. Ayiwa. A ko k'a ko ko Ala bɛ fan bɛɛ a ɲɛ b'a ka jɔn na fan bɛɛ. A ko kuma tɛ tiɲɛ ye. Naam. A ko fan dɔ bɛ yen Ala tɛ yen. Naam. A ko fan dɔ bɛ yen Ala tɛ yen a tɛ kɛ yen. Naam. Awɔ Shekina ko ayiwa Ashmadu ma. Naam. A k'i ma siri a ma layi. Naam. B'a ko fan dɔ bɛ yen Ala tɛ yen. Naam. Ala tɛ kɛ yen. Naam. Ala tun b'a fɔ Kurana kɔnɔ Ala ka ɲɛnafilɛli bɛ fan bɛɛ fɛ. Naam. Donc a y'a nati. Naam. K'a bɛna kalon jɔ Shekana kan. Naam. I n'a fɔ Shekana bɛna kalon tigɛ Ala ka koɲɛ na. Naam. A ye nin fɔ Ashmadu. Ashmadu min kuma. Naam. I da de n'a ka dusukun ɲumanya ye. Naam. A b'a dɔn ko min ti foyi fɔ. Naam. Min bɔ mɛ sariya kɔnɔ. Naam wallahi. Shekana m'o jaabi o dun. Naam. Fɔ waati tɛmɛnen. Naam. O nana u bɛna bɔ Shekana ye tugun. Naam. A Shekana y'o ɲininka a ko Ashmadu. Naam. Ko ne ko aw ma fan dɔ bɛ yen Ala tɛ yen. Naam. A ko a bɛ ɲininka. Naam. A ko tiɲɛ a ko siribe a ma la. Naam. E ko fa jumɛn de bɛ yen ni Ala tɛ yen. Naam. Shekana k'u ma a ko ayiwa kalibu man kɛ fara. Naam. Ka jɔn to a ka kafiriya la. Naam. A ko kafiri dusukun. Naam. Ala tɛ yen Ala tɛ kɛ yen. Oh. O y'a sɔrɔ dɔnnibaaw bɛ yen. Naam. U y'a nin dun bɛ Kurana yɛrɛ yɛrɛ. Ka bɔ kafiri dusukun Ala tɛ yen ni Ala ye filɛli kɛ ka na kafiri dusukun ma dɔrɔn a bɛ tuubi. Naam. Wallahi. Nka Ala tɛ kafiri dusukun. Kafiri dusukun o ti yɔrɔ dɔ ye wa? Naam. Han? Shekana ko dɔnnibaaw cɛ la sa. Naam. Aw bɛ Kurana yɛrɛ min minɛ. Naam. K'aw bɛ Kurana in a bɛ baara kɛ ni a ye. Naam. Kurana ye tiɲɛ kumakan ye. Naam. Nka nkalon dɔ bɛ Kurana in kɔnɔ aw yɛrɛ t'o yɔrɔ dɔn. Wallahi wallahi. Ɔ kumakan in o labanna k'u ɲinɛ. Wallahi. Ko sala ko ko bi Qur'ana ko Ala de ye tiɲɛ ma se ka kuma de ye yɛrɛ ka kuma t'a kɔnɔ sala kala kan'u jaabi o la fun bɛɛ la Ajmadu y'i makun sala ko kalon bɛ Qur'ana kɔnɔ ko kiri an b'a la ko an bilasira ko aw ye dɔnnibaw ye a ko a bɛ Qur'ana kalan kalon bɛ Qur'ana kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ aw ma se k'o dɔn k'o m'o dɔn sala ko n'i ye Qur'ana lajɛ Fir'auna b'a fɔ ana rabbukumul a'la ne yɛrɛ Fir'auna de ye an ma ba kɔrɔ tali ko yala o ye tiɲɛ ye wa ayi ani ye nin fɔ n'i ma kɔrɔ fɔ fandamani b'a fɔ ayiwa a ko karisa kafiriyara o kosɔn marabata ko munkiriw n'a y'a sɔrɔ u bɛ sɛn dɔn Ala ka koɲɛ na u ti sɛn nangari u ti sɛn min ni maa min y'i sigi sini ko kalon bɛ Qur'ana kɔnɔ ayiwa dɔnnibaw yɛrɛ de b'i kɛ kafiri ye fɔlɔ an ka sariya yɛrɛ kumakan min est ce que u bɛ se ka wuli Firawuna ko ale yɛrɛ de ye Ala ka kɔrɔtalen ye o tɛ tiɲɛ ye a n'o tɛ tiɲɛ ye kalon bɛ Qur'ana kɔnɔ kojugu de bɛ Qur'ana ayiwa kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ dɔn n'i y'o sɔrɔ ka ban tugu o kɔ ayiwa i ka kalanninjɛ in bila parce que maa o maa bɛ yen n'u bɛ nangarili kɛ munkiri bɛɛ tɛ kunfin ye o u ka dɔnni de ma anw ka kanasira in jira u la n'o tɛ a dɔw kalanna kalan yɛrɛ bonya kojugu fɛ fo ka kitabu dilan maa min kalanna ka kitabu dilan yarɔ o tigi ti kunfin ye an ka Qur'an nana ɲɛda fila kan sɔgɔla minnu ko kasirun huda bihi yudillu bihi kasirun fadharu min dalala Qur'an ye nɔɔrɔ min ye a nɔɔrɔ bɛ jɔn dɔ lakanda a bɛ dɔ fili a ti jɔn si fili ayiwa fɔ maa bɔnna wa tuma n'i taara i ka dɔnni fɛ e bɛna aya kalan ka sinsin kɔrɔ min kan i bɛ taa sɔrɔ o t'a kɔrɔ ye i b'i sinsin o kan ka baara kɛ n'o ye ka misi i bolo bɛ ka kara o fɛ لا علم فيكم من ولاية أنكم قد غركم علماء الزمان كتبوا في خلق الله أن جنبا ليستدل وحب علوكم لا فيكم من ولاية لا علم فيكم من ولاية نعم قدام فوي أولى كبني ولوية نعم ما بكلا فوق كسي kitabu dilan نعم k'a sɔrɔ i t'i waliwu ye o نعم maa bɛ zahira kalan fo ka kitabu dilan نعم k'a نعم sɔrɔ i ti foyi dɔn waliwuya dɔnni na نعم a waliwu fana نعم ala bɛ waliwuya dɔnni di waliwu ma k'a sɔrɔ a ma zahira foyi foyi kalan نعم والله ni ma i miirila nabila Musa نعم kadaru ka kiiti la أها i bɛna dɔn ko waliwuya ayiwa ni zahira kalan kelenw tɛ نعم Musa kalanna a bɛ zahira de dɔn نعم a kadaru dun نعم kadaru bɛ baara kɛ ni waliwuya de ye نعم a kadaru ta yen نعم o de ye tiɲɛ ye o de ye hakikaw ti wuli نعم Musa ta yen zahira la o نعم fana ye tiɲɛ ye nka n'a gɛrɛla batinu na Musa ta yen bɛ se ka ben نعم ka batinu ta in ta batinu ta de bɛ se ka ben k'i bɛ zahira ta نعم la ilma fiikum نعم min wilayati أها a ko munkiru نعم aw minnu ko dɔnni bɛ ala نعم ko dɔnni foyi ti aw la kabini waliwuya ta dɔnni na نعم n'a y'a sɔrɔ waliwuya dɔnni bɛ aw la نعم a ti sɛn dangari a ti sɛn min dɔn والله bari mun ye munkiri kamana gan نعم k'a fɔ ko alakira Muhammadu نعم ani Sheikh Tijani نعم k'o ye ɲɔgɔn ye ɲɛ ani ɲɛ nangarili yɛrɛ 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 fɔlɔ la ye أها أيوة a ka taa sɔrɔ ko alakira tile نعم o ni ayiwa Sheikh Tijani tile ka jan نعم maa bɛ Kur'ana kalan k'a sɔrɔ dalilu dɔ b'a kɔnɔ e de ta ye Wallahi. ka Sheikh Tijani ka kiiti Naam. ani alakira ka ɲɔgɔn ye o bɛ Kur'ana yɛrɛ kɔnɔ o الله ni mɔgɔ min ye faamuyali kɛbaa ye أها Shawakil b'o fɔ ayiwa a ka matibu dɔ la Naam. wala tahsabanna natlu ila almu'minina la نعم تكذبك أحد النكر نفسا لآياته نعم فتكذيبه كفر وتكذيبه بلاء نعم. إلى حياة على شهيد بالموت نعم طبعا على كده مهور الشيخ تجاني إنه غيوت لتمنيه نعم. مني مامي ولا تحسبن آيات كلا نعم علم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات نعم بل أحياء عند ربهم يرزقون نعم أنا لا أجريك عفوا ما من سارة على كثيرك نعم ko Ko su don. A ko bɛɛ o kuma yɛrɛ to yen, su ko kuma in bila. Ahyaw ni ɲɛnɛmaw don, inda rabbihim ma yɔrɔ. Yurzaquna, a b'u garisigɛ maa minnu sara Ala ka sira kan. I n'a fɔ minnu ye jihadi kɛ kira nɔfɛ. Olu bɛ se ka wusaya Ala kira ye wa? Ayi. N'a fɔra olu ye ɲɛnɛmaw ye, Ala b'u garisigɛ garisigɛ la cogo min y'a ja. Ala kira min y'u fɛn ɲɛmɔgɔ ye, olu bɛ se ka kɛ ɲɛnɛma ye ka Ala kira to wa? Ayi. Maa sɔrɔla ni maa min ye nin aya in kalan ka tila ka nangarili kɛ, fatakzibu, o tigi ka nkalontigiya de k'a fɔ ayiwa mɔgɔ ɲumanw salen tɛ se ka ɲɛnamaya. Ko furu k'o ye kafiriya de ye. Ayiwa, a k'o tile dɔnnibaw, ayiwa, o de y'u malasa munkiri ninnu, o tile dɔnnibaw ka de garrakum ulama su'i zamanikum, o tile dɔnnibaa jugu o de y'u malasa. Ni min sɔnna ka tugu u kɔ, ayiwa, dɔnnibaa jugu ninnu halakira yɔrɔ min, i yɛrɛ bɛ halaki. Ala k'an kisi. Munkiriw b'a fɔ ko maa si t'i ka alijanna don dɔn. N'i y'o fɔ, an b'a fɔ i bɛ kafiriya. Ka kuma bɛ se o ma ko kiraw yɛrɛ kɔnɔ gannen don. Ko maa si t'i ka alijanna don dɔn ko fo n'a sara. Ayiwa. Ɔ, jɔn dɔ ka alijanna den ya, Ala yɛrɛ y'o dɔnni Kur'ana kɔnɔ. Ni maa min ye Ammar bun Yasir ka kiiti lajɛ, Kur'ana aya dɔ b'a nati ko sabran ahla Yasir fa inna maw'idukumul janna. Ammar bun Yasir ye Ala kira ka sahaba de ye. A ti Seydina Bakari minɛ hali ɲa. Ayi. Ammar bun Yasir gosira Ala kira nɔfɛ, a gosira diinɛ nɔfɛ. Nka kalanden minnu gosira, olu ma fɔlɔ u la koyi. U ye sahaba dɔ de tiɲɛ ta. A bugɔli gɛlɛyara fo Amari ko a bɔra diinɛ la. Jango fanobaliw kana miiri ko Amari ko a bɔra k'o ye hakika ye. Ala ye kuranɛ aya jigin: illa ukriha wa qalbuhu mutma'innun iman. Maa min ma silamɛya kɔ i dusukun na k'a sɔrɔ i da la, k'a sɔrɔ dusukun a ma fɔkɛlen don, a fɔlen don limaniya la. Ammar bun Yasir so y'u gosi ka a bamuso minɛ ka biɲɛ suruku a kɔnɔ. Aya jira ahla Yasir. Ammar bun Yasir so diliw, a ye sabali, fa inna maw'idukum aljanna, ni Ala kɛ mɛ ka aljanna de labɛn ka aw kɔnɔ. Nin bɛ fɔ waati min, o don kiyama tɛ sera wa? A dɔw ko ko maa t'i ka aljanna dɔn ko fo an ka se lahara. E de k'i ka aljanna denya dɔn fo an ka se lahara. A Sheikh Tijani ye nin kiiri tigɛ ka jɔn dɔ ka aljanna denya sange. Ayiwa. Sheikh Tijani ka asuru, u tun bɛ taa sali misiri min na, kalanden dɔ ɲinɛna, ayiwa, misiriladen dɔ ɲinɛna a ka sanu kan, a bɛ bɔrɛnin kɔnɔ k'a dulon. Ayiwa. Dɔ ye sanu in ye, a y'a ta. Sanutigi garaba garababatɔ nana, ayiwa, a b'a ka sanu ɲini. Min ye sanu ta, o ko karisa, e b'o ɲini i ka sanu. A ko a filɛ. A sanutigi ko karisa, n'i bɛ alijanna den e yɛrɛ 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 de ye alijanna den. O don min ka dɔnni bɛ bɛɛ sa dɛ, n'o bɛ kiiri tigɛ, o ko ko sanutigi kafiriyara, ko f'a ka shahadatu kɛ ka tuubi. A ko maa si tɛ maa ka alijanna denya dɔn fo n'an sera kiyama. A siranna, a kɔnɔ ganna, a taara dɔnnibaa o dɔnnibaa yɔrɔ, a ye kumakan in lakale, o bɛɛ ko a ma ko a kafiriyara. I ko a ko nin ye alijanna den ye, ko dalilu t'a bolo, ko maa ti maa ka alijanna den dɔn ni kiyama tɛ. A kɔnɔ ganna, a sera Sheikh Tijani ma, a y'a sɔrɔ ayiwa a ma kɛ Sheikh Tijani ye fɔlɔ, a bɛ sufiya la. Dugu maaw b'a wele Sufi Ahmad, Sufi Ahmad. A dɔ de y'a bila ka taa o yɔrɔ. Sanu den y'i kafiriya, min y'i bila ka taa cɛ min yɔrɔ ko Sufi Ahmad, n'o y'i kafiriya dɔrɔn tuubi. N'o ko k'i ma kafiriya, dugu maa bɛɛ ka kuma bila i ka wasa n'o kelen. A nana kuma ɲɛfɔ Sufi Ahmad ye. Ayiwa, a ko karisa ka sanu tununa, ne ka sanu tununa, n nana n bɛna ka sanu ɲini. Ayiwa, min bɛ misiri kɔnɔ n'a b'a kadimu la, o ye sanu ɲɛ ka di. Ne ko karisa, e ye alijanna den yɛrɛ de ye. Ko dugu dɔnnibaa bɛɛ ko n ye kafiri ye. Sufi Ahmad ko a ma k'i ye nin dɔrɔn de fɔ wa? Ko n ye nin dɔrɔn de fɔ. A ko wuli ka taa, e yɛrɛ de ye alijanna den ye, ma kafiriya. Nin kumakan in wuluwulula fo ka se masakɛ ma. A masakɛ a ye Sufi Ahmad wele kiiri la. Dɔnnibaa min bɛ yen n'o bɛ bɛɛ ɲɛ, o fana natira. O ko dalilu jumɛn na Sufi Ahmad b'ale ka dɔnni wuli? Masakɛ ko Sufi Ahmad ka na n'a ka dalilu ye. Sheikh Tijani ko, Ayiwa. A ko nin ka kɛ alijannaden ye. A ko ale m'a fɔ dɛ, ko Kur'ana yɛrɛ yɛrɛ de y'a fɔ. A donc est ce que dɔnnibaa in o don, a ko ni Kur'ana don? Maa caman bɛ Kur'ana kalan, n'i ka dɔnni ma min jira i la, i b'o nangari. Cheikh Tijani ko Qur'ana y'a ka aljanna diɲɛ fɔ cogo di ko sanu ye fɛn valeur ma de ye bɛɛ bɛ nafolomafɛn kan ko Qur'ana y'a nasi wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Qur'ana ko ni jɔn min siranna ba ka hakɛw ɲɛ i tilala k'i ni fatandi ka bɔ a diyaɲɛ ko ma fa inna al-jannata k'a dɔn al-janna hiya al-ma'wa y'o tigi sigiyɔrɔ ye. A ko sanutigi ye sanu di a siranna jɔnni ɲɛ? Ala. A ko sanu a k'a man d'a ni ye wa? A ye ni fatandi ka bɔ a cɛ ɲɛ ma. O tuma ale ka alijinɛ labɛn k'o tigi kɔnɔ. Nasiru Ahmed de ye kiiri tigɛ. A ko ni maa bɛ kɛ kafiri ye, a ko dɔnnibaa belebele in yɛrɛ de ye kafiri ye. A tuma u ɲinɛna sanuko kiiti kɔ. Nasiru Ahmed mun na ko nin ye kafiri ye? A ko nin bɛ ka kiiri tigɛ dugu koɲɛ bɛɛ la, bɛɛ dalen don a la. A ko a ye taa a ka so, a ka nin kɛsu sinɛ in dayɛlɛ. A kɛlen bɛ ka sɛbɛn nin bataki in na ko kerecɛnw ka diinɛ de ye tiɲɛ ye ka tɛmɛ silamɛw kan. Bari ko silamɛw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ, ko kerecɛnw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. A taara o la a y'o sɛbɛn ni maa min y'o tiɲɛtigiya ye kafiri ye. O ye maa ci ka taa ka kɛsu in dayɛlɛ ka fura in ta ka na n'a ye. O nana sɔrɔ a bolona b'o kɔnɔ. Ɔ est ce que waliya dɔnni de ma baara kɛ? A ɲin'a ka zahira dɔnni a kun ti fɛn dɔn waliya dɔnni na. Ɔ n'a y'a sɔrɔ Cheikh Tijani tun y'a kiiri tigɛli min kɛ, n'ale kun sɔnna o ma k'i makun a ka kafiriya mun tɛna déclarer. A tuma masakɛ o ka sɔrɔ ka Cheikh Tijani gɛrɛ a yɛrɛ la. Ko mun na Cheikh Tijani ma nin fɔ a ye k'a fɔ nin dɔnni in b'a la? A tuma Cheikh Tijani a ko Cheikh Tijani ma ko a bɛna alabato yɔrɔ jɔ Cheikh Tijani ye. Cheikh Tijani ko alabato yɔrɔ in ka jɔ ale ye nafolo la, a ka masaya dɔrɔmɛ kelen ti nafolo min na, a man ka jɔ ni yiriba dɔrɔmɛ kelen ye. Ɔ bi wasoko ye jumɛn ye? Ko kɔɔri karisa ye misiri jɔ ka di kin karisa. Nafolo ɲinina cogo min na, maa si t'a dɔn. Cheikh Tijani dun ko ni alabato yɔrɔ bɛ jɔ ale ye, a ka jɔ haramu dɔrɔmɛ kelen ti min na. Ale dun ye masakɛ ye, masaya in kɔnɔ o bɛ se ka ye o la. Masakɛ sabanan gwanna, a bɛna o nafolo bɔ min? O b'a sɔrɔ ala kuma lakale a ba ye. A ba kun ti kɔnɔ gango ye. A ko ale ka furu nafolo sanu tɔ b'a bolo. Haramu la, ale b'o feere k'o d'a ma, a k'o kɛ ka yɔrɔ jɔ. A y'o de feere k'o d'a ma. Cheikh Tijani ka zawiya jɔra yen de. Ala bɛ bato yen, dumuni bɛ kɛ, fɛn bɛɛ bɛ kɛ yen. Est ce que ni i b'an ka bi misiriw jateminɛ, an balimakɛ, a ko ɲɛnabɔlen ka ca, a ɲɛnabɔlen man ca. Fanɔmali b'a fɔ tugun ko ala ye misiri de kofɔ kuranɛ kɔnɔ, mukiriw zawiya ma fɔ kuranɛ kɔnɔ. O y'u ka kumakan, e de m'a ye kuranɛ kɔnɔ, a n'a ta kɔnɔ kelen tɛ. N'i ye suratu nuru lajɛ, ala b'a fɔ aya dɔ la, ayiwa ko fi buyutin adina Allahu an turfa asma'u. Ayiwa Alahu taala b'a fɔ ale Alahu taala jɛnnen don n'a ye, ale Ala tɔgɔ ka kɔrɔta so dɔw kɔnɔ. Tɔgɔ in ka kɔrɔta cogo di? La ilaha illallah ko don. O so ninnu, misiri, ayiwa zawiya, n'i ye mirabu k'a kan, a ma kɛ misiri ye. Ni mirabu bɔra la, mun bɛ so ni zawiya cɛ? Foyi. Est ce que mirabu b'an ka sow la? O tɛ yen. Zawiya mirabu b'a la wa? A solama de don. Ala ko ale yɛrɛ Ala jɛnnen don n'a ye, a ka jɔn dɔw k'ale tɔgɔ fɔ k'a sankɔrɔ ta o sow kɔnɔ. Ale ka zawiya ma fɔ wa? O so in, n'a donna du kɔnɔna na, n'a ka di i bɛ dumuni k'a kɔnɔ, n'a ka di i bɛ sunɔgɔ a kɔnɔ, n'a ka di i bɛ baro k'a kɔnɔ, n'i tilal'o bɛɛ la, i bɛ seliji ta ka Ala bato a kɔnɔ, a bɛɛ sara dafalen bɛ d'i ma. Zawiya fana kɔnɔ, i bɛ dumuni k'a kɔnɔ, i bɛ te min a kɔnɔ, i bɛ sunɔgɔ a kɔnɔ, i bɛ baro k'a kɔnɔ, i bɛ Ala bato a kɔnɔ, k'a sɔrɔ i ma don Ala gasi la. Ala ye ko fa tɔgɔ ka kɔrɔta ye, o ye zawiya ye. Ɛ n'i ye nin kelen o kelen kɛ misiri kɔnɔ, i ni bɔnna de bɛ sigi. Ko halisa ko zawiya tɔgɔ ma fɔ misiri, a bɛ tan, a bɛ tan, a bɛ tan, a bɛ tan. Maa si ti misiri fisamandiya ni zawiya fisamandiya dɔ ka tɛmɛ Cheikh Tijani kan. Alahu taala y'o so min ko fɔ, Cheikh Tijani o so in bɛ jɔ o. Mɔgɔw bɛ si a kɔnɔ, dumuni bɛ k'a kɔnɔ, an bɛ baro kɛ. Sabju a ko munkiri ninnu, u b'a fɛ ka Alahu taala ka dafɛnw adamadenw I bɛna olu de kumamiya hali n'a sera da ka bɔ kana siratigɛ ma. Bari n'i ye waliw sɔrɔ dɔrɔn i ye kana sira sɔrɔ. Ɔ munkiriw ka laɲini ye ka Alahu taala ka danfɛnw kumaniya ka bɔ kana sira yeli ma. Ayiwa. U b'a kɛ kun dɔ de kosɔn. Diɲɛ kundiya. U b'a kɛ o dɔrɔn de kosɔn. Sakiyunara ye nin fɛn o fɛn kɛ ka nanzaraw su ka bila sɛgɛn na. U ma médaille caman d'a ma. A kɛra. U ma diɲɛ kundiya d'a ma wa. Ayiwa hubbi uluwikum. Ani diɲɛ kɔrɔta. O kanuni. Pilasi kɔrɔtalenw. O kanuni. U y'a kɛ o dɔrɔn de kosɔn. Ayiwa u ye pilasi kɔrɔtalen caman de Sakiyunara ma. A ye kun y'a ye. Cɛkɔrɔba nana. Sara jɔlen Sakiyunara jɔlen a y'i tɛgɛ di cɛkɔrɔba muso ma. Cɛkɔrɔba muso y'i bolo Sara b'a tɛgɛ minɛ. A ko mun na Sara b'ale muso tɛgɛ minɛ Sara bɛ ɲugun ale muso la. Sara ko ayi a ka Sakiyunara ɲininka. A y'a muso min bolo minɛ. N'a y'a sɔrɔ o bɛ bɛn a ka diinɛ in ma. Cɛkɔrɔba ye Sakiyunara ɲininka. O yala a t'ale muso tɛgɛ minɛ. O bɛ bɛn a ka diinɛ kɔnɔ wa. Sakiyunara tun sulila. A ko tuma Sakiyunara e ka Bibulu ani Siribe Hamala ka Bibulu. Olu cɛ wa. K'a bɛ kelen. Cɛkɔrɔba yɛrɛ kiiri tigɛ a ko Sakiyunara. E ni sira min kan ani Siribe Hamala bɛ sira min kan. A n'a sɔrɔ Siribe Hamala ka sira in kɔni b'a bolo sɛbɛya la. Sara ko ayiwa a ka kalandenw ma a ko hali Sakiyunara t'a dɔn. A ye muso in bolo minɛni min kɛ. Kiyama jɔ don. Alahu taala bɛna ale ɲininka o de la. K'a fɔ Sakiyunara ye nin bolo minɛ a kɛra Sara ɲɛna ale de ye Ala seere ye. I ye bɔ min kɛ ɲɛrɛ k'u ye dasira nin kuma. A ye nin bolo minɛni min kɛ. Ala bɛna ale Sara bɛ kɛ seere ye kiyama don. Ko Sakiyunara ye walimuso bolo minɛ. Ma munkiriw u bana minna daɲɛw ni kanasira cɛ diɲɛ kuntigiya dɔrɔn ani diɲɛ kɔrɔta ɲinini. Sakiyunara bɛ sa wagati min. Ala k'an kisi. San joli kɛ sikala la. Bilisa Jabire ko. Ba somɔgɔw wulila ka na Buye yɔrɔ. K'u nana Buye ka yafa ma. Ko a ka sa ten. Ko Buye k'u ma. Bilayi a m'a kɛ ale la a y'a k'ale fa de la. Parce que min kɛra ale fa la ale Mahamadu tɛ se k'o yafa. A ko nka u ka Ala deli ye k'a ka sa janfa ka lafiya. A t'a filɛ hɛrɛ o hɛrɛ la o a bɛ ɲɛnamaya la. Ala sara o ka jugu nin bɛɛ ye. Sakiyunara ye san 3 kɛ. Sigara la. San 3 nɛ bɔlen don ka to nɛ tolen bɛ asiyɛti de kɔnɔ. San 3 in kɔnɔ. Ayiwa o bɛ a kun ja ka nɔnɔ in suuru a nun fɛ. A muso ti sɔn mɔgɔ si ka don a kan. Muso terimuso dɔ bɛ yen. Don dɔ muso in donna ɲɛgɛn la yann'a bɛ bɔ. O ye dayɛlɛ ka Sakiyunara fila ye datugu a nana sigi a bɛ parapara a bɛ parapara. Muso nana sɔrɔ o yɛrɛ yɛrɛ la a ko karisa a ko i ye n janfa. A ko cogo di ne ko i ma i kana don cɛ kan. A ko walahi filɛ yɛrɛ yɛrɛ min na i donna ka ne cɛ filɛ. Sakiyunara sara o sa cogo la. A salen a su donna yɔrɔ min. Dakar. Ginyalmami kelen a bɛ balo la a ma sa. A y'a fɔ an ka bawaɲini ye. A ko Sakiyunara su donna Ala ka maa ɲuman dɔ kɛrɛfɛ. Maa ɲuman in nana sogo d'a den na k'a ka taa ale labɔ. Ko kabi Sakiyunara donna ko a lazara k'a fɛ ale ma lafiya. Sogo la den in ma taa bɔ. A laban nana sogo da la siɲɛ 2 den in ma taa. Sabanan na ja bɛna den na. A ɲɛ yɛlɛla a y'a fa bɔtɔ ye da fɛ. Den ye kumakan in lakale mɔgɔw ye. O k'a bɔli in kɛra a ka wajibi ye. U taara fa in kaburu sen. Ka taa sɔrɔ fa in dalen bɛ a dayɔrɔ kɔrɔ la. U y'a su bɔ. Sariya la ni su donna la ka san 100 kɛ n'a bɔra a bɛ sali a kan. Yalima min ko sali bɛ kɛ su in ka don min k'a y'ale yɛrɛ alimami sɔrɔ ale saliliw fɛ a kan. Salila su in na ka taa tugu fan wɛrɛ. Sakiyunara lazara ka k'o bɛ k'a tɔɔrɔ. Dɔw y'a ka mɔgɔ ɲumanya wele o la bi. أيوة قاموا لدفع خصوصة الله munkiru نعم wulila k'u jɔ k'u cɛsiri Naam. cɛsiri mun kama أها li dafi khususa Naam. Ala ta'ala ka kɛrɛnkɛrɛn jɔ k'u gɛn ka bɔ نعم o wuli kun kɛra o de ye نعم شيخ حماه الله seki a ma wuli ala ka kɛrɛnkɛrɛn jɔn ye jɔn ye نعم o de ye seku ye a ma wulila wa ala yɛrɛ ye seku min tanga Naam. kutubu zamanikum munkiru o seku in yɛrɛ de ye aw tile kutubu ye نعم هو نعم a wulila k'a jɔ ka mɔgɔ min gɛn نعم o de ye aw tile yɛrɛ kutubu ye نعم ɔ an y'a mɛn Dirisa Jabere sɛ نعم ko bɛnbɛn bɛ tigɛlen ni Shana taara نعم ko Sariyu nara ko a nɔfɛ mɔgɔw ma أها a ko Shana kɔni taara bi an lafiyara نعم nka bi an bɛɛ ni Ala cɛ tigɛra الله نعم ba yɛrɛ ye nin fɔ n'a da jɛma ye نعم Shana kɔni taara an bolo an lafiyara نعم bi an bɛɛ ni Ala cɛ tigɛra نعم والله Zaria alimami Basumɛla min fatura نعم أها Basumɛla ko Sariyu nara taara kolongo k'olu garibudenna ma to yen نعم a bɛ mobili noir dɔ kɔnɔ نعم jumadon fɛ نعم ayiwa olu tilala u ka hadara la نعم u ye zikiri ni kasida da نعم a donna k'i sigi u fɛ fana نعم ka hadara in kɛ o kɛlen min kɛ n'u ye zikiri ni kasida da a ye Shana tanu min mɛn نعم dugu jɛra ko a nana u wele ayiwa kube la نعم u bɛɛ ye tile kelen kelen kɛ kube la yen ها kosɛbɛ الله نعم mun kosɔn u y'u karamɔgɔ tanu نعم ko ale y'a ye o don نعم nka a labanna ye mun ye O. Ala ka Ala ka misi نعم قاموا من من كان ينكر شيخنا في أسرنا نعم wata ko ni mɔgɔ min kɛra نعم i bɛ Shana Hamala nangari an ka asuru nin na نعم mɔgɔ o mɔgɔ نعم halaya ko lahalaya fila bɛ yen نعم la yakulu alayhi fazasakam نعم dimi dimi fila bɛ yen a tigilama t'i yangara ka bɔ o ma si ye n'i kɛra i bɛ Shana kɔni nangari k'i ma segin i kɔ نعم ayi dimi ko fila bɛ yen i t'i yangara ka bɔ o ma si ye a fɔlɔ ye mun ye إما بجهل دائم وشقاوة وعلاقة دنيا وأخرى مؤنثا أو كان شيخ المتين متشيخ ملؤون في كتب الإله جميعهم نعم أيوة إما بجهل دائم ni jɔn min yɛrɛ bɛ Shana nangari أها dimi ko fila bɛ yen k'i b'o kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye نعم imma bi jahalin da'im نعم i bɛ ka fɛn dɔnbali ye ka duumɛ fɛn dɔnbali ye والله ne ye fɛn dɔ don o don i bɛna sigi i kɔ أها نعم hali n'a sɔrɔ kuranɛ b'i kunna n'i ye Shana nangari kuranɛ dɔnni bɛ kɛ fɛn dɔnbaliya ye i ma نعم أها a ti kana lati i ma أها والله نعم a filanan ye mun ye wa shakawatun نعم i b'i ka jɔ kunnango ye kabini i ma sa نعم jɔ o jɔ Shana nangari alikiyama cɛ نعم a bɛɛ laban jugu tiɲɛna diɲɛ na fɔlɔ a bɛɛ bɛ sɛgɛn نعم نعم والله dɔnnibaa dɔ tun b'a fɛ yan أها dɔw b'ale maa ɲumanya wele o la a ye kitabu caman dilan نعم i y'a mɛn madarasa ayiwa ɲɛmɔgɔba don Ahan. mudiri yɛrɛ don أها nka a ye nangarili kɛ Shana kan a ma ala dogo نعم a ma dogo Ahan. n y'a mɛn an ka kalanden cɛkɔrɔba dɔ fɛ yan a k'u taara zikiri dɔ kɛ su ka janaza zikiri نعم a k'u ma ko nin ti bɛn نعم bɛn nin ka kɛ نعم a bɛ sa waati min نعم n'u y'a minɛ ka don cogo la a bɛ kule نعم a bɛ boli ka bɔ u bɛna minɛ a bɛ kule a b'a f'u ma a ye ze bɔ n na a ye ze bɔ n na a ye ze bɔ n na نعم لا والله n'a se bɔ a la نعم k'a fiyara ka u ye maɲumanya wele نعم o salen de نعم maabaya tɔgɔ min b'a kan an ka cɛkɔrɔba taara janaza la Ɔhɔ. yɔrɔ janaza kɛyɔrɔ de la ka n'a da Naam. Shana nana Abdulkarim k'i ka wurudi kurakuraya i taara dɔnnibaa min koɲɛ na bi anw jugu don نعم أها ee a ko an karamɔgɔ Shana a ko ne kun t'a dɔn a ko i kun t'a dɔn o de kosɔn k'i ka t'i ka wurudi kurakuraya نعم a ko ale wulila أيوة a نعم y'i ko نعم a nana sara fana na zawiya la نعم waramuso la a galabu fagalen sigira نعم o nana dugujɛ tugun نعم a ye tilela de k'i da Shana nana Abdulkarim an ko i ka t'i ka wurudi kurakuraya i taara janaza min na kunu anw jugu don نعم a ɲɛ yɛrɛ la a y'i fo kun kana sara fana na zawiya la a ma mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ نعم tile sabanan Shana nana a ma fɔ a ko Abdulkarim aw m'a fɔ i ka t'i ka wurudi kurakuraya wa نعم i taara janaza min na anw jugu don e yɛrɛ ko an karamɔgɔ Shana a ko n kun t'a dɔn a ko i kun t'a dɔn o de kosɔn a ko i ka taa kurakuraya نعم a ko n taara fana ma mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ a ko taa bi i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ yen a ko ale y'i ko a nana sɔrɔ bananba mɔgɔ wɛrɛ ba a jara bɔlen don bananba kama نعم a ko ale gɛrɛla la نعم kuma in lakala y'a cogoya kan نعم a y'ale ka wurudi kurakuraya أها نعم a sɔrɔla mun fɛ Ne sogora ka dɔnniba in ye sogo in na ne sogora k'a ye baasumɛ la zariya lamami o fatura aw kalan denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan ko an bɛ taa kaburu sen an bɛna kaburu dɔ la an bɛ taa sen ne ye nin jiri kelen ye jɔlɔkɔ la a dan bɛ nɛn ni joli cɛ la dugu jɛra min na ne y'an ka cɛkɔrɔba ɲininka n ko ne ye sogo dɔ kɛ n ma se ka sogo in faamu n ko sitanɛ sogo don an m'a dɔn a ko i ye mun ye ne ko n sogora k'a ye basumala de banna an bɛ taa kaburu sen ne sogora ka nin dɔnniba in de ferekelen ye a dan bɛ nɛn ni joli la e y'a ko ne ma a ko birima a ko sitanɛ sogo tɛ a ko kunkiri don sariya ye ne yɛrɛ jalaki siɲɛ saba ne taara n ka wuli kɔrɔkɛ nɔfɛ a y'a dɔn dɔɔnin sɔrɔ tɛ a kunnandiya sɔrɔ yen sani barasi tɛ kunna an ka mɔgɔw ta k'an bɛ dɔnnibaw de la dɔnni in tɛ foyi an ka sigi an karamɔgɔ la dɔnnibaw de b'a fɔ tan bi u b'a fɔ tan sini u b'a fɔ tan sinikɛnɛ a tuma n'i y'i karamɔgɔ minɛ ka ban olu bɛɛ to yen sunkalo in na ne yɛrɛ y'a dɔnnibaa dɔ mankan mɛn a bɛ ka waajuli kɛ sɔgɔma n wulila n ko sefiri ma janɛmɛ den in mankan mɛn o jɛnɛ n ko karisa denmisɛnnin don a bɛ ka dawula sɔrɔ waajuli la ayiwa a ko n'a fɔra kalo yera ka ban ko a ye sun n'a fɔra kalo yera ka ban a ye sali nka ni maa min ko ko fo n yɛrɛ k'a ye ayiwa an t'o cogo dɔn ni maa min ko fo n yɛrɛ ɲɛ k'a ye a ko ko y'a dama kuma wɛrɛ ko ni jurumu b'a la a jurumu b'olu de kan ni baraji b'a la a baraji b'olu de kan o ye kalo kuma ye ni jurumu b'a la a jurumu b'olu de kan ni baraji b'a la a baraji b'olu de kan o ɲɔgɔn kalo kuma tɛ maa o maa nana don i kan karisa ɲama ayiwa e k'i ka nin nafolo ma fɛn singama dɛ n bɛ taa n'a ye n bɛ segin n'a ye a taara n'a ye a ma segin n'o ye o kɔfɛ a nana karisa ɲama i ka nafolo ma fɛn singama dɛ a taara n'a ye a ma segin n'o ye sabanan na i bɛ misiri dɔ ta i t'a di fiyewu ko ni jurumu b'a la jurumu b'i kan n'i nana n'a ye i b'i yɛrɛ n'i ma na n'a ye a kungo b'i kan i b'o kɛ wa adamadenw de kɛ na ka sɔgɔya ni diɲɛ ye bi ka diinɛ fili a mulamari dun nana ye kumakan dɔ fɔ a ko silamɛkɛ n'i ye seliji yɛrɛ ta i bɛna sali fɔlɔ i tilala ka sika seliji in na est ce que seliji ma tiɲɛ i salila n'o seliji ye est ce que a ɲɛna hali n'a y'a sɔrɔ a ka ɲi i ye sika min k'a la dɔrɔn sariya la maa minnu ye nkalon tigɛ aw sigar'u la siɲɛ kelen a sigar'u la siɲɛ fila aw ka tila ka tugu olu nɔfɛ a si bɛɛ kɔnɔ b'a la juru b'u kan ni baraji b'a la baraji don a kiyama jɔ don an tɛ jɔnni de bɛna taa ayiwa Ibilisa jalaki e ko ni juru b'a la juru b'i kan ni baraji b'a la baraji b'o kan est ce que jɔn bɛ se ka Ala sɔsɔ ni Ibilisa de m'i nɛgɛ a ne ye baara in kɛ ko Ibilisa de ye nɛgɛ a jurumu b'a kan i bɛ taa Ala dafalen sɔrɔ e bɛ sɔn ka Ala bato ka Ala sɔsɔ a ko ne tɛ ko Ibilisa de ye nɛgɛ wa jɔn si tɛ se ka Ala sɔsɔ ni Ibilisa m'i nɛgɛ Ala y'o fɛɛrɛ de d'ale ma ale de b'i nɛgɛ k'i bila Ala sɔsɔ la i yɛrɛ ni de b'i bari a bɔ a ma o tuma Ibilisa ka lasigiden minnu bɛ yen n'u bɛ maaw fili ne ma sɔn k'i ni bari ka bɔ olu nɔfɛ ko ni jurumu b'a la jurumu b'olu kan k'i si kɛ Ala sɔsɔ ye k'a jurumu bɛ Ibilisa ka kɛ i si kɛ Ala sɔsɔ ye k'a jurumu bɛ Ibilisa ka kɛ baara kɛ i bɛ Ala sɔrɔ i ɲɛ وحلاقة الدنيا وأخرى مع المنكر وهلاكة الدنيا الدنيا فوق خلق فلو وأخرى القيامة مع الندم أقول نمسا بلي بلي وبيك فوق كفر خلقين دي خلق الدنيا قيامة بتاع نمسا بصر نعم وفرنيا نعم شانا دي جون جون بنانا نعم نينا نينا كسر سكرلا نعم i b'a fɔ hali na wuya dɔn an b'a sɔrɔ a tɛmɛna siyana ko ten mɔgɔ saba de b'ale siyana fɛ a ko maa ninnu nasaraw minnu banna na n'a bana sakina na a y'a di o k'o bɛ sakina dɔn ani den min b'a ba sen kan n'a ma hakili sɔrɔ fɔlɔ ani siyana yɛrɛ ka kalanden saya don ne banna na saya don e nana dɔn ti nafa ne dɛ suma minnu ko an k'ale ka ladilikan minɛ yanni saya don cɛ عليك إذا كنت الرشيد النفسية بشيء حفاه الله يعنيك من بعد عليك إذا كنت الرشيد النفسية بشيء عزيز أن يفوتك بالرمز مما صنجمع فتندم حيث لا تهيل الندامة وأوصيك لا يدنيك للسد والنكس Yani i ka sa k'i ka tugu seko la seko min bɛ tan ka bɔ i ka baasi bɛɛ ma a b'i ma ko kura ko n'i kɛra i bɛ ladilikan na k'i fana jɔn ye i ka tugu seko la i dalen kaburuden kɔnɔ i tɛ tugu seko min na fiyewu i dalen kaburuden kɔnɔ i tɛ tugu seko min na kima de bɛ yen est ce que munkar ni nakiru n'u nana sanga b'a la jɔlen sɔrɔ jɔn min kunna u bɛ farinya o jɔn na ayi sabati farinya la o dun an y'o exemple caman ye ala yɛrɛ ko ala yɛrɛ dara su dɔ kan ka taa manto su in kalanden tun don a kun bɛ ayiwa murti a tɔgɔ ye ko Ibrahima bada n'a ti zikiri la a b'a ka jahilul maani kalan Ibrahima bɛ fati don ma a y'ale yɛrɛ sɔrɔ yen a ye wasiya de n'a banna fo ka taa ale da Bandiagara karamɔgɔ bɔra salifu kɔrɔ a banna min kɛ kalandenw nana jɔ jɔ ɲɔgɔn kun k'a ye wasiya min di ko an k'o latɛmɛ ye wajibi ye o yɔrɔ bɛ ala ka jɔn dɔ nana n'a ka basi kura ye ko a y'a ni wuli ka isansi k'a la kalandenw ye wari fara ɲɔgɔn kan ka isansi k'a la a Ibrahima su ko k'a kasange k'a da basi kɔnɔ a bɛn'u ɲɛsin Bandiagara ka taa da a dagawuli teri dɔ tun bɛ yen o nana k'a bɛ don a y'a ka kalandenw di maa wɛrɛ jate su koɲɛ na n'u yɛrɛ dama hali o laada b'a bɛ yan n'a ka mɔgɔ banna n'a taara mobili kɔnɔ ni maa gansan ko a bɛ don an b'i se ka an b'a baara a fɔ kalandenw de kan a terikɛ in nana k'a bɛ don u y'a gungu kalandenw yɛrɛ dama de donna pilasi sɔrɔ u ye zikiri d'a kunna ka taa Bandiagara u taara jɛn ɲini dugutigi fɛ k'u b'a fɛ ka na Ibrahima da a karamɔgɔ kɔrɔ dugutigi ko ko dunan su ti don ale ka kaburu la ko a ye to an ka dugutigi to yen an ka taa kɔmanda yɔrɔ dugutigi b'a fɛ u taara kuma ɲɛfɔ kɔmanda ye kɔmanda ko yɔrɔ o yɔrɔ ka d'u ye u k'a sigi u taara sigi ayiwa a bɔra salifu kɔrɔ ka Ibrahima da a kalandenw seginna ka na terikɛ min bɛ yen n'o ma se ka taa dɛ Ibrahima dara kaburu kɔnɔ su min terikɛ in de sugora k'a ye a wulilen don k'a sigi cɛkɔrɔba dɔ b'a kinin fɛ dɔ b'a numan fɛ cɛkɔrɔba dɔ b'a kɔfɛ k'a ka dulɔki b'o kan na kɔlɔsi marususu b'o kan na min b'a kinin fɛ ko Ibrahima ma rabbuka i ma ye jɔn ye yanni Ibrahima ka kuma cɛkɔrɔba min b'a kɔfɛ ni baga b'o la u b'a fɔ Ibrahima a f'u ye ko Alahu rabbi ala y'i ma ye Ibrahima b'u jaabi ten a b'a ɲininka Ibrahima ma nabiyuka jɔn y'i ka nabi ɲuman ye yanni Ibrahima ka kuma cɛkɔrɔba min jɔlen don ni kɔlɔsi b'a fɔ Ibrahima a f'u ye ko Seydina Muhammadu nabiyi Alakira de y'i ka nabi ɲuman ye o ko Ibrahima ayiwa ma kibilatuka yɔrɔ jumɛn de y'i ɲɛsin yɔrɔ ye cɛkɔrɔba in ko Ibrahima a f'u ye alikaabatu kibilati o ko Ibrahima ma kitabuka cɛkɔrɔba ko Ibrahima a f'u ye ayiwa alikuran kitabi Ibrahima mana abuka fil islami cɛkɔrɔba in ko Ibrahima a f'u ye Ibrahima kalilullahi abuna fil islami a ɲininkali ɲininkali o ɲininkali la yanni Ibrahima ka kuma kɔlɔsitigi ne bɛ nin jaabi don a da sogo la ale kamana kɔnɔ ale ko Ibrahima e ni nin de ye jɔn ye a ko n teri a ma fɔ e ye k'an don diɲɛ sosigi la n'an sara ko ɲininkali mɛlɛkɛ fila bɛna an ɲininka wa a ko nin y'olu o mɛlɛkɛw de ye a ko min de ye kɔfɛ n'ale ka jaabi d'i ma kun a ko kɛlɛ to diɲɛ na ne ye n ka koɲɛ wafiliw di kutubu min ma a k'o de n'a sɛbɛn latɛmɛ kaburu kɔnɔ siye kana an ka arabu Ala ka ɲɔgɔn ye. Naam jeli n'a y'a sɔrɔ kalanden dɔ y'a yan fɔ k'a y'a kalanɲɔgɔn lafasa. Terikɛ in de wulila a nana zawiya kɔnɔ. A ye sogo in ye cogo min a nana a bɛɛ ɲɛfɔ zawiya kɔnɔ. O tile ma bila kan mobili ta ka na Bama Ɲare a yɛrɛ nana wari minɛ a nana ma dɔrɔn. Ni ɲɔgɔn kɛra Bilali la. Sani ka kalanden dɔ tun bɛ yen ko Bilali. O fatura n'a bonyara de. Bilal an kɔrɔ ma Sisew ɲɛ ye u ɲɛ na. Bilal ka waati laban bɛna don waati min Bilal denkɛ tun ye wahabiya mun kɛ Bilal y'a ka du to a bolo ka yɛlɛma zawiya la. Ayiwa kalandenw de farala ɲɔgɔn kan sa ka ci an fa silamɛ denkɛ ma. Bilal min tun bɛ ayi o tɛ. Kalandenw kalanden dɔ ko Bilal. Ko ka kuma ni Bilal ye. Naam. Ka sabali ka sigi. Naam. Ka taa a denkɛ sigi mɔgɔ bɛ se k'i ka kalandenya kɛ. A ka fisa a banni ye so la ka na yɛlɛma zawiya la. Naam. Sidibe ka kuma na Bilal fɛ k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na. Naam. Bilal nana so. Naam. Tellement denkɛ fana ka wahabiya ka gɛlɛn. Naam. O ɲugunnen don a fa in na. A taalen bɛ Bilal bila magasin dɔ de. Naam. Bilal tora ten. Naam. K'a ka ala bato a ka waati man ja. Naam. Denkɛ in bɔra a bɛ taa ka baara yɔrɔ la. Naam. Bilal muso bɛ ji bɔ la kɔlɔn na. Naam. Sani a wulila taama na ka na. Ɲɛ ani ɲɛ. Naam. A ye salamu di. Bilal muso ye salamu ka na a ko anw ka kalanden dɔ bɛ yan ko Bilal. Naam. A muso y'i to kɔlɔn kan a y'i bolo sin a ko a ye so in kɔnɔ nka muso y'i t'a dɔn. Ko Shana. Naam. Shana nan'i jɔ. Naam. Salamu aleykum Bilal. Bilal Naam. ye salamu kan na. Naam. A ko Bilal Shana nana bɔ i ye. Naam. Bilal ko Shana bisimila bisimila. Naam. Shana ko a ko Bilal a ko i lɛ Shana ma sigi. Naam. Bilal i ka wagati sera an nana o de fɔ i ye. Naam. I ka taama ye sibiri don ye. Naam. Shana ye nin fɔ a jɔrɔ dɔ la a ko ayiwa Bilal. Naam. Shana bɛ sira ɲini. Naam. Bilal bɔra Naam. ka Shana bilasira. Naam. O nana tɛmɛ muso in na Bilal ko ayiwa denkɛ muso ma. Naam. Ko an b'a fɔ ko anw karamɔgɔ tɛ yen wa. Naam. A ko cɛkɔrɔba min donna sisan. Naam. Ka na ne wele o de ye ne karamɔgɔ ye. Naam. Bilal ye cɛkɔrɔba bila. Naam. K'i kɔdi muso ni kalama bɔra. Naam. K'a bɛ taa filɛ ka bila. Naam. Tununa na. Fo sɔrɔ tora cɛ nani kɔrɔ. Naam. Cɛ nana a ko a cɛ ma a ko karisa. Naam. A ko don o don Bilal b'a fɔ ko a karamɔgɔ bɛ yen aw t'a fɔ Bilal karamɔgɔ sara. Naam. A ko walahi Bilal karamɔgɔ bɛ yen a nana Bilal yɔrɔ bi. Naam. Ne yɛrɛ y'a ye. Naam. A y'i jɔ da la a ye min kɔni fɔ Bilal ye n m'o mɛn. Naam. Ne yɛrɛ ye Bilal karamɔgɔ ye. Naam. Sibiri su nana se. Bilal fari nana kalaya. Naam. Yani fajiri bi se Bilal fatura. Naam. Bilal fatulen Shana tilala ka na sogo da. Naam. Fonctionnaire dɔ de la mobili bɛ aw bolo. Naam. A ko fonctionnaire ke in ma. Naam. A ko ayiwa n balimakɛ i kun ja. Naam. O y'a kun ja a ko a ye sangaso ye sangaso in tununnen bɛ fɔ kaba la. A ko sini an ka tɛmɛ anw ka kalanden dɔ su koɲɛ na. Naam. I bɛ ɲɛ an ma k'an ka kalanden in su ta ka bila kaburuda la. Naam. Kiyama don an bɛ nin d'i ma. Naam. San ye nin jira fonctionnaire in la. Naam. A ɲɛ yɛlɛla. Naam. Dugu jɛra kalandenw ye Bilal su ko k'a kasange. Naam. K'a ta ni zikiri ye. Naam. U bɛ taa fonctionnaire in nana tɛmɛ la ka baasi ye. Naam. Kalandenw y'a siyalen a ma jɔ. Naam. A nana se ɲɛfɛ dɔɔnin a hakili nana sogo ye. Naam. A laban nana segin ka na. Naam. U ka su don a kun u ye su don a kun. Naam. A taara Bilal manto. Naam. A janaza bannen u y'a ɲininka ko karisa yala i ka sara ye mun ye. Naam. A ko ma aw tɛ se ka ne sara ne ka sara dira ma sura. Naam. A ko ne ye fonctionnaire de ye. Naam. Nasara jamana ka dɔgɔ ne ma yɔrɔ min yaala. Naam. A ko nka sura cɛkɔrɔba dɔ nana ne ma. Naam. Ko n bɛna bɛn a ka kalanden dɔ ka su koɲɛ ma. Naam. Ko n k'a ta ka bila kaburuda la ko a bɛ nin so in di ne ma. Naam. A ko ne ye n jija ka sangaso ɲɛ n b'a ɲɔgɔnna si ye n ka tubabu duguw la. Naam. A ko cɛkɔrɔba ye sara min di ne ma sura. Naam. O wasalen bɛ ni aw ka sara ye. Ɔhɔ. Naam. Fonctionnaire in fana labanna ka wurudi talen kɛra bagan ye. A ba jɔ o jɔ sɔnna. Ka lahara k'a sɔrɔ seko t'i bolo. Naam. N balimakɛ a nana kɛ komi i ka bɔgɔ ci ka bɔ i da la ka sigi. Naam. A Ibrahima ta kɛra Mopti. Naam. Awɔ Mopti. نعم أو كان شيخ مفتر متشيع أو كان الشيخ مرسل Ayiwa a ko munkiri Naam. walima a ka kɛ a k'a yɛrɛ kɛ seku ye. Naam. Muftari seko min ye nkalontigɛlaba ye. Naam. Mutashalliku min bɛ sekuya wele a yɛrɛ la. نعم مرؤون Mal'una k'o tigilamaw danganen don. Naam. Fi kutubi ilahi jami'i. Allah ta'ala ka kitabu bɛɛ u danganen don bɛɛ la. نعم والله Bari sisi ni Bal'am u bɛɛ ma u yɛrɛ k'u dama seko de la. نعم A ko munkiri fana b'o cogo de la. الضعين لا يخلف بمنكر شيخنا لا هجة للمنكرين براتهم يوم القيامة يوم عبرة شاهد يوم سعادة والشقاوة والندم الضعين لا يخلو لمنكر شيخ A ko a ye lahalaya minnu fɔ sisan. نعم Munkiri ti yangara ka bɔ nin lahalaya ninnu kɔnɔ fiyewu. Naam. Dɔ bange d'a kan dɔrɔn dɔ bangenen don a kan. نعم Wala hujjatu lil munkirina. Naam. A ko dalilu foyi tɛ munkiri bolo. Naam. Ka se Ala ma sini. Allahu akbar. Dalilu foyi t'a bolo. Ha. Ka taa sɔrɔ Kur'ana yɛrɛ b'a fɔ. Naam. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila. Naam. Jɔn minnu limaniya a ye siran ni Ala ɲɛ a ka yɛlɛ yɛlɛ sen ɲini ka se Ala ma. Naam. Kiraw est ce que yɛlɛ yɛlɛ senw de tɛ yan? Naam. Wa? Ayi. Ala tɛ o. Ayi. N'i bɔra kiraw ka kiraya ma. Naam. A baw ka cidenya wele k'a ma i bɛ kafiri. Naam. Ɔ kutubuw fana ye kiraw ka nɔnabila de ye. O ye yɛlɛ yɛlɛ senw de ye. Naam. N'a y'a sɔrɔ kutubu b'u tɔgɔ de don an da ko an k'o fɔ. Naam. I bɛ se ka dɔ fɔ. Naam. Kutubu fɛn o fɛn dɛmɛna. Naam. U b'a bɛɛ bɛ Ala tɔgɔ de d'u ka kalandenw ma. Naam. Sariya ye fɛn o fɛn haramuya u b'o ta kan. Naam. Sariya ye fɛn o fɛn dɛgɛ u b'o haramuya. Sɔrɔ min b'o fɔ a kan baliti wɛrɛ la. Naam. Ko fa hadha huwa al-ikmalu la ma tawahhamu zawi nukri wajhahu al-amru basira. Naam. Munkiriw u y'anw ka sira in kɔ k'an kɛ bidaya ye. Naam. Ayiwa a k'u m'a faamu n'a fɔra diinɛ dafara. Diinɛ dafa tɛ olu ka faamu cogo ɲuman. Naam. Seko ninnu o ti na ni sariya ye. مشاهد أولياء دائما الوفاء بهذه العهود Lati a ko wali cɛkɔrɔbaw u bɛ weleli de kɛ ka taa ayiwa Alahu taala ka wele kan ma. Lati a risala kiraya ta wele la tɛ. Naam wallahi. Kutubu si ma tɛmɛ min ko k'a ye kira ye. Ayi. Nka kiraw kɛra janjaw danjɛ la u b'u sago. Ayi. Naam. Nin si la u ma sɔn. Ni kunangoya yɛrɛ cɛ. Aha. Munkiri ninnu bɛ jɔ yɔrɔ ma an ni kalan. Awɔ. Maa o maa mana anw ka sariti in ye. Naam. I b'a dɔn maa si tɛ se ka nin fɔ a ka mɔɔw ye. Wallahi. Ala ka fa kɛ. Naam. Sariya ko fɛn o fɛn ka to yen. Naam. Sariti ko ka to yen. Wallahi. Sariya ko min ka kɛ a b'o de ka kɛ. Naam. A jɔn min sera ka nin bɛɛ ta na. Naam. O tigilama bɛ fili. Ayi. O sariti bɛɛ kɔfɛ ko k'i ka san wɔɔrɔ la fɔ don o don. Naam. I ka seli Ala ka kɛrɛ kan don o don. Naam. I ka la ilaha illallah fɔ don o don. Naam. A b'a ta aw k'o tigilamaw ye bidaa ye. Naam. E ko sɛ wɛrɛ min ko wa man yubaddi'ahu inna nubaddi'ahu. Naam. La an wa nufdi'ahu min bayni shillat. Naam. N'an ba bi sara mala ka sira kɛ bidaya ye. Naam. Olu to yen. Naam. Inna nubaddi'ahu k'olu b'o tigilama de kɛ bidaya ye. Naam. Ayiwa. La an wa nufdi'ahu bɛ tila k'a tigilama malo. Naam. Min bayni shillat a sigiɲɔgɔnw cɛ la. Naam. O bɛ nin malo ni alikuranɛ ni hadisa. Naam. Wallahi. Dalu jɔre ka n'o ye. Ɔhɔ. A jirali la k'i ti fɛn dɔn. Naam. A tuma munkiri. Naam. Ni dɔnni t'i la. Naam. Waliya dɔnni na i ma kun. Ɔhɔ. O de hɛrɛ bɛ i kan. Naam. Ayiwa ka kuma fɛn na i ti fɛn min. Wallahi. A ko alikiyama jɔ don. Yawma hasratu shahidina. Naam. Jɔ o jɔ bi alikiyama jɔ don seere ɲɔgɔn ya a bɛɛ ka nimisa don dɔ don. Naam. Wallahi. A ma maa bɔ maa la. Naamu. Jɔ o jɔ bi alikiyama jɔ seere ya. A bɛɛ ka nimisa don ye kiyama ye. Ɔhɔ. Cogo kɛra kalanden ye. Ɔhɔ. An y'a mɛn nka jawara ka kuma nɔ na. Naam. O sɔgɔma ko n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tiɲɛ masa ɲɛ kɔrɔ. Naam. Ɔhɔ. Allah tabaraka wa ta'ala bɛna fɛn min di ale hamala ka kalandenw ma. Naam. Ɔhɔ. A ko n'a y'a sɔrɔ siwo min bɛ adamaden la siwo 124,000. Adamaden kelen kelen bɛɛ la. Naam. Sari ko n'i ye dala nɛ d'a kelen kelen bɛɛ ma. Naam. Don o don ka Ala tanu alhamdulilayi rabbil alamin. Naam. Siɲɛ 124,000 don o don ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ. Ala bɛna min di u ma ale hamala kosɔn kiyama don. Naam. K'u tɛ se ka Ala tanu ka taa dan na. Allahu Kelen kelen ala bɛ nimisa. N'a kun y'a dɔn hali an kun ka sɛgɛn na minɛ ka tɛmɛ nin kan. Naam. Ayiwa. O ye ɲumankɛla ka nimisa ye. Ɔhɔ. Naam. Y'a ko maa min y'a saniya. Marawata nimisara yɔrɔ min. Kalanden bɛ ni nimisa ye. Wallahi. Naam. Marawata nana ye kaburu la. Naam. A ko sɛgɛn na ne tun y'a dɔn e bi taa. Naam. A ko n kun b'a bɛɛ fɔ a m'a kɛ duniya bɛɛ mɔgɔ kelen kana sɔrɔ min bɛ kɛ i ka kalanden ye. Naam. Sara ko Marawata. Naam. Yala aw m'a fɔ aw ye ko sangara hamala u ci dɔɔni ɲɛkisɛ fila ma dafa. Naam. Sara ti dɔɔni saya don fɛ. Naam. Ala ka an ka nimisa kɛ nimisa ɲuman ye. Nimisa juguman tigiw. Olu bɛna k'o fɔ Ala n'i ye aw segin ka taa tiɲɛ na. Maa fɔlɔ min bɛ kɛ hamala ka kalandenw ye. O b'a sɔrɔ Ala k'an kisi. يوم السعادة والسخاوة والعذاب. A galikiyama don. Naam. Yawma sa'adat. Naam. A ko kunnandiya don o kunnandiw ye. Naam. Ala ma ɲɛ b'u la. Ko sakawata. Naam. Kunnangoya don fana don kunnangow ye. Naam. Walima dam nimisaba dɔw fana don hadamaden kelen kelen na bi ɲumankɛla bɛ nimisa hali n ka dɔ fara ɲuman kan jugumankɛla bɛ nimisa hali n ka ɲuman kɛ ala k'an kisi. ذاك ينجم كل منكر شيخنا قربا لأهل طريق هذا المرسل دار النعيم لأهله وإياله ومريده وحبيبه والمحترم إذ ذاك يلزم كل منكر شيخنا. أي من فنه كيامة بيني. إذ ذاك وتمنى سا. يلزم كل منكر شيخنا. كشان أنا لك منكر أكون يلبات بلا جنيه لازم يعني شوية كيامة بيني. نعم. وباللازم يعني cogoya jumɛn na o ye kunnangoya cogoya ani nimisa cogoya taara ban farafoni kosɔn bi ahali tariki tarika dungew olu ka farafin olu fari bɛ foni ninnu ka magosa kan hazala muktana minnu ye ganima sɔrɔ ni nin sirifɛn ye. دار النعيم. نعم. دار النعيم. نعم. أكون نعمة جوكنا بلي بلي. نعم. لآله. نعم. لكن شأنها ما هلاك أيوة قصوي سجون. نعم. نعمة جوكنا بلي بلي. نعم. لكن شأنها ما هلاك كل كلمة نبي. نعم. نعمة جوكنا بلي بلي. نعم. لكن شأنها ما هلاك كلندي كلمة نبي. نعم. هذا المسك كلندي يكون قادر باكونا وظيفة باكونا. نعم. لازم باكونا. نعم. أيوة نبلا سكولو كي. نعم. K'i k'a kanu n'i y'a kanu نعم. karamɔgɔ ko nɛɛma dugana belebele نعم. li habibihi o b'a kanu b'a kelen kelen آمين. نعم. wal muhtaram نعم. ba yɛrɛ min ko ne ma se ka sara kanu koyi نعم. ka se k'a ka kalandenw kanu نعم. nka n b'u hɔrɔma ta nka n ka baasi tɛ se u ma نعم. bi amadu ko nɛɛma dugana belebele نعم. هو. a ma jɛn bɛɛ bɛ pɛrɛdi sɔn na sa fo ni maa min ko n tɛ نعم. ale ni w'i cɛ أها. o tigilama bɛna kɔniya نعم. ka tɛ nɛɛma b'a so dunun ye a b'a نعم. kɔlɛ ye a b'a ka kalanden kelen kelen نعم. a b'a kanubaw ye نعم. a b'a maa ye maa min y'a hɔrɔma ta نعم. a b'a sɔrɔ tigi y'o fɔ أها. o tuba li kulli muridihi wa habibihi نعم. ولهم غدا أعلى المقام مقامه. نعم. هو. الجنة توبة نعم. لكل مريد يا بشان عمالك كلام كلين كلين بي نعم. يا حبيبي يا باكر وباب بي ولا هم غدا سمو يا القيامة أعلى المكان مكان ولا نعم. مكان هو اللي يبلاسي أها. نعم. شانا دلك من الكي أها. أنا كلام نعم. أيوة قد ده درس ما قيامة بي على الجنة نفسه نعم. يرى يرى تعالى بنا قيامة بي مين نفس الجنة أيوة نعم. نعم. عشان يوم لبنا قيامة نعم. مين نفس الجنة أو نجا كلامه مثال نعم. الجنة الظاهرة دي أها. بسرعة على بنا مين نفس الجنة تمام. نعم. أنا بقول إنه كلامه مثال على ما أنت ولا شيء دار الجحيم لمنكر خليفة الأسر الذي كنا بلا شك فكم علقوا على الدنيا بقلة علم هذا الخليفة نائبا خير الأمم دار الجحيم لمنكرين خليفة أقول جهنم كنا نعم. أيوة أو لمنكرين نعم. o bɛ munkiriw ye Naam. munkiri min ye nin gali waati in kalifa kɔniya نعم. كابوكو. أها. waati in kalifa نعم. mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɔniya k'a nangari Naam. jahanama labɛnnen don k'o tigilama kɔnɔ نعم. ala k'an kisi a dɔnnibaa jugu dɔ tun bɛ yan أها. نعم. dɔnnibaa juguba أها. ayiwa n'a tɔgɔ fɔra dɔw ye maa ɲuman yɛrɛ wele a la سبحان الله. نعم. fatulen نعم. a nana sogo da نعم. aw mɔkɛ dɔ la نعم. أها. o y'a sɔrɔ a lankolon 12 a b'a la ka boli نعم. أه. ee o ko karisa a ko mun ye nin se e ma نعم. ee a ko karisa a ko foyi ma nin se ne ma نعم. ni yɔrɔ siri ka juguya tɛ a ko hali ne ka juguya in bange ko ne y'a a kɔniya dɔɔnin min ka dusu ale ka bange o de ye nin se ma نعم. a ye sogo da min na o cɔrɔna hali camu denkɛ filanan ye Naam. bari hali camu o da de y'a fɔ an ye نعم. e ko karisa e bi adamadenw bolo cogo min duniya la mun ye nin se ma kiyama Naam. a ko foyi ma nin se ne ma ni yɔrɔ siri ka kɔniya tɛ ko hali ne ma kɔniya in bange نعم. kɔniya dɔɔnin min tun bɛ ne na gundo la a k'o de ye nin se ne ma نعم. Darul Jahim. فمن لا له شيء sɛbɛn mana jɔ min na kiyama don o tigi ka seko kun ka bɔ seko tɔw ma o kira tɛmɛnenw kiraw de y'u mandenw ka seko ye jɛnɛ ala kira ka sahabaw ka seko ala kira kira kɔfɛ kutubu ye kutubu ayiwa u bɛɛ ka kalanden ka seko ye ka mɔgɔ minnu ma sɔn ka tugu kutubu la kiyama don sitanɛ bɛna olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni aw ka seko ye a tuma n'u donna jahanama kɔnɔ sa sitanɛ b'a f'u ye fala talumuni wa lumu anfusakum a kana ne jalaki dɛ a y'a yɛrɛ bɛ fu jalaki seko bɛ bɛɛ la n'i y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ a seko ye jɔn ye seko ye président de ye ni maaw donna mobili kɔnɔ a bɛ taa seko ye jɔn ye seko ye sofɛrikɛ de ye n'a y'a tourné ka jigin bɛɛ bɛ kule ni n'u y'a ye ko sofɛrikɛ bɛ sunaa u b'a fɔ k'a ka jɔ munna ale de y'u ɲɛmɔgɔ ye ale de b'u bɛɛ ɲɛfɛ nka ni maa min ma seko ɲini yan kiyama don seko b'i la dɛ bi i ka seko hali jahanama kɔnɔdenw seko b'u la jahanama kɔnɔdenw maliki tɛ k'u kɔlɔsi wa a b'u lazaba cogo la ala y'a yamaru ni cogo min na. الذي كنا بلا ساق فقط دار الجحيم جرى جنة يمكن أن خليفة العصر وبني واتي خليفة الذي كنا بلا شك أيوة خليفة من بال نعم مسجد أكفنا نعم أقول فكم كمني جري جري هلكوا منكروا هلكيا على الدنيا دنيا كنو نعم لكل تلك وقدني دغيا ودي هلكلي والله نعم هذا الخليفة هذا الخليفة وكانوا ني خليفة نائبا نعم نعم أيوة على كلام محمد وعليه كده والله والله الله قبل مماتهم سلم zuku ako munkiru ako ay lazaban nere sisa kabla mamati muka ko aka saya nye munkiri bɛɛ bɛ lazaban nere yana ka a munkiri kɛ dɔ tun b'an fɛ segu yan a sara hali a ma mɛn sara ka ne tu Ɲoro ne taara n dɛnɛ o n dɛnɛ kunɲɔgɔn nabi to a yɛrɛ ni wele ko Burama a ko Sɛki Tijani jugu belebele dɔ sara sura ne ko jɔnni a y'a tɔgɔ fɔ maa lakodɔnnenba a y'a sɔrɔ ne sigilen dɔ ba Silakɔrɔ ba Silakɔ ne bɛ kaba mun na n ko munkiriba dɔ de b'an fɛ Segu yen ee ba Silakɔ k'a sɔnna ka sa a ko a taara yɔrɔ la k'a man ka taa yɔrɔ la ko n'i kɔni sɔnna ka nagarili kɛ ka ban k'i kana sɔn fɛ ma tugun ba Sila ye kumakan in fɔ ko n'i sɔnna ka nagarili kɛ ka ban k'i kana sɔn fɛ ma tugun a bɛ sa waati min na o tɛ ka kuma in jɔra a kan ne ko azaba alhana a ye lazaba nɛnɛ kosɛbɛ a n'a balimakɛ ayiwa u ka jatigiya fɔlɔ fɔlɔ o de bɛnna anw ka cɛkɔrɔba ma a y'a sɔrɔ hali u ma don diinɛ la fɔlɔ o de ka jugu da an ka cɛkɔrɔba bilala u ɲɛ ka taa ɲɛrɛkɔrɔ ka den dɔ yɔrɔ o de y'u mɔgɔ fila tuubi ka tu kosɛbɛ tuubilen ayiwa u ye wurudi ta olu ka sira kan dɔgɔkɛ ma yɛrɛ de ye kɔrɔkɛ ma bila k'u ka wurudi ta u ye wurudi ta u ka sira kan sɔɔni sera ayiwa a nana fɔ kɔrɔkɛ ko ale ye siratigɛ dɔ ye k'o ka fisa ka tɛmɛ nin la kɔrɔkɛ ko a ma sa k'i wasa don o la ne bɛ wasa ni fɛn ye a tor'o kan a bɛna sa waati min a ma nɔgɔya dɛ a bɛ sa waati min a ko n tɛ su dɔn a tɛ tile dɔn a daminɛ n'a na ayiwa kuma bari si ma de sumalen la ka tile bɛ k'a la sofɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen karakɔta bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen a tɛ su dɔn a tɛ tile dɔn a b'o cogo la ten don dɔ kɔrɔkɛ ma taara lajɛ k'ale donna k'a peresera a bɔli kɔrɔ a kasa fɛ. O nana o y'a fɔ a denkɛ denkɛ in ni anw dɔgɔkɛ malaka de ye o y'a lakale o la a taara o sacogo la ten taara su ko azaba lahana munkiri kelen kelen bɛɛ bɛna lazaba nɛnɛ sabula ka kɔn u ka saya ɲɛ سيرون بعد سيرون من الشيء بعد الموت سيقف ما أبدا على أي جميلة صن بلي بلي من الشيء سيقف جميلة صن بلي بلي shawara min ma fɔ ko ni maa ma Firawuna k'i ka taa gurumaya ba ye a tɛ gurumaya ba ma munkiriya tɛ wa a tuma Firawuna fana bɛ kabila min na jahanama kɔnɔ ale ni munkiriw de bɛ kabila kelen na a shawara min ko aw ma alaikum bi adal wurdi illa wurudakum fi illiyina fi shiwari wallahi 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 an ka an ka wurdi a sera illiyina ba kɔnɔ fo ala kira ka sahabaw sigiyɔrɔ la fo sahabaw ka quartier la o tuma munkiriw olu fana ni Firawuna de bɛ quartier kelen na bɛɛ bin kɛra a kan ko Firawuna bɛ genge jahanama kɔnɔ de ala ti bila a ti jahanamaden tɔw bi lazaba jahanama kɔnɔ o langolo cogo min ayi Firawuna bɛ genge jahanama kɔnɔ a b'a genge yɔrɔ min munkiru na fara kan ale bɛ kɛ munkiru ka seko ye murawata kasira da tugun ko sallallahu alaihi wa sallam kɛ ala nabi muhammad ala kɛra muhammadu kan ba'da shuhur wa surnali kɔfɛ kasi fi kulli umma ala kɛra de bɛ tila ka mando kelen kelen na bɛɛ ka surnali ala k'an kisi munkiri ala ka munkiri ala kana munkiri bɔ ana ka kuma kosɛbɛ la ilaha illallah la ilaha illa